إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. وتقوى الله هي وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا شالت فاشل الله، وإذا أستعنت فاستعين بالله. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفوك بشيء لم ينفوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضرك بشيء لم يضرك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. ورفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. وفي الرواية للترمذي رواية الإمام أحمد: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك. واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. أمبي الله تنو، أمبي دميني على في، أمبا يفدلي، ambe anyini alafi akan kici ka bonyiro kun toro mananka bara jugu ni alay jommin kanda mogote soro min bo fili, ni alay jommin fana fili mogote soro min bo o kanda. Ambe sere ya bato fensiye pe min ka bato ciya ni ala kelempe wute je nyogonte alala. Ambe sere ya muhammadu ala ka jondo ala ka cidendo ala ka tanuna kisibaka, anaka shego, anaka dunkew, ala ku kisi min ka chakosobe. No tamina ka boyembe wosha kanke nyire kunyani au anka siralanye, anka do ala siranya wode ala ka wosha kanye folo mo ani laba mo nye ala ko qur'ana kono akone ala be ne ala ye wosha ke mo ye kitabu dira munu ma awunye ani awu abbe kasra alanya an ko la yasranya yede alay nyamrani minye kuke ayi fatanya kabo minna kulutoy alaka jon hadisana na Abdullah ibn Abbas bolo alaka je kabo fula be manafa akodondola wale tumbe ciden kofe irwaye dola o yasuru be fali baka ale be ciden kofe ciden ya kollaje alela ako ya kulamu kamale o yasuru ibn Abbas doni kaba ko shibe san kononto o be santa a shibe o nyogona de la ciden ko ya kulamu ko kamale inni uallimuka kalimat akone bi la dunya kuma udoma balmoni hadisa bele ba do ye hadisa inda make risala akombe la dunya kuma udoma ihfazillah
yahfajuka ala kolosi ala bi kolosi o kore munye hadamaden ka ala ka dina kolosi ala ka dina na ka sariya idda yoro mi ka dai ala yi nyamrani minye ka ke ala yi fatanya ka bo min nay ko toy ni yo ke ala bi kolosi odi ato ala ko man amila saliha min zakari aw unsa wa huwa mu'min falanuhayyannahu hayatan tayyiba ala ko ni mo min ye bara nyuma ke iye cheyo ube ye musoye ni ye mu'mini ye ne ala bi nyanama ya jinya kono nyanama ya nyuma o hadama de ni ba fa ala ki koroshi ka dinala ikalla gara kola aki koroshi ika jinya kola ki koroshi ika dembayala ki koroshi ika fadu koro kena yerela ala koroshi ijanto ala ka dinala ala inyamarani minye ka ke ala yifatanya kabu minne ka toy hada madem fulede masiba shide ti soro fo masiba nyere asababu yerede wama asabakum min musibati fa bima kasabati aydaykum alakum masiba bake kawsoro ayere bodo ye junubu min bara wode sababu do wala hada maden ki janto yere la ijanto ala ka dinala ni nyew wasi kam foloy ihfazillah yahfazuka ihfazillah tajiduhu tujahaka ako ala ka dina koloshibe ala soro yinye mana ni korona filila dro ibe ala soro yinye ni mo min kera dina koloshi bagay ala bato bagay kala ka haramu ko ye ku toy ki jo ala ye damunu shigi koy kana teme uka u joraye ni korona filila yoro mi dro ibe ala soro yinye ala bideme o ko fe ciden kwama ija shalita fashalillah akon ni be delili ke ala de deli hada maden sheto kokola ni hada maden shebe min nakake ni delili hajuna darura nanima ibe saka hada maden deli ola me koko te hada maden baraye koko ni hada maden sheto da wonini ala de fe ni be delili ke ala de deli wa iza asta'anita fasta'inu billah ni be demenyini fanake demenyini ala kelempe de fe iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in odo be suratul fatiha kuno ambe e ala kelim tawde bato ambe deme nyini e ala kelim tawde fe donc hada made ni be debe nyini yereke deme nyini ala fe ala te bana ala te sa ala te sino ala te jingo ala te dese ni bebe hada made soro ni e hada made deli hada made be dese hada madenye bakilude ni yedeme nyini hada maden fi abedese hada madenye bakilude abedese fantanya basoro bana basoro sinogo basoro saya yere basoro wala hada madenka ala de deliki sembe ala ki duskundiro ala ni be deme nyini ala kelimte wude fe ala de besika hada maden deme atetige atedese fona bora yere la o ko fi akama وَأَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اسْتَمَعَتْ عَلَى أَنْ يَنْفَعُوكَ لَمْ يَنْفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ أَوْ أَكُونِ جِيَا بِفَرَلَ نيونكا دَمْفَمْ بِي ni دَمْفَمْ بِي فَرَلَ نيونكا o anka karasan nafa anka karasad deme uteseki deme ni foye ni alama min sabiye hada maden ko do ni دَمْفَمْ بِي فَرَلَ نيونكا ku ibe fe ideme ka fendo kiye itese ka foy kiye alama min sabiye wani istamaw ala an yadurruka bi shay lam yadurruka illa bi shay qad katabahu Allah laka qad katabahu Allah alayka no be far la nyon ka fana ko anka karasa degude ka tora la sama anka toro utese ka tora ni degu silla sima alama min sabika ode be aya foru wayin yamusa suka Allah bi durri fala kashifa law illahu وإن يريدك بغير فلا رد لفضله على كونين على نا يتورا لا شهادة مدم مما مغسيت سكا تورا يمبو إكاني على تي نا على يدغوني تورا لا شيء مغمما مغسيت سكا تورا نو دغو يمبو إكا ni ale ala kelem tawte ni ale ala ye hera de la nyini ni mogo ye fana mogo sitte sika hera yimina ila
mo tisegi boyo akono donc hada maden kan nindo jihabbe jamakulu kelente koy kabila kelente jamana kelen mogonte dini jihabbe de farala nyogonka ambe galo minna karasa faralanka anka galona karasa faralanka anka bidiyawla karasa faralanka anka sagol an sagola hari ni cinyate anka deme utese ka foykiye ni alama mi sabiye a karasa jora ala ta minka a jora ciya minka a jora tawhidi minka a jora sunna minka ambe ka fara nyogon kan kan bolo di nyogoma anka degu pour akase ka dade pour akase ka awa abila pour akase ka tora soro utese ka foykiye ni alama mi sabiye ciidon koy kon nindo rufiyat al aqlam wa jaffati suhuf ako kalimu korotara koy papier jara kalimu korotara kore munye latige sabera kalimu ya hada maden kan latige sabe kalimu korotara kabo sebelika latige sabera papier min fanaka a jara nay ana jara foy tese ko tuse mana ala ya hada madde danfe umbe ala yukal latige sabe lahu mahfuzula sani alaka sankaba wolon fulani duguma kololon fula dani samba bi duruye ko be banapto kalbu ye ko be sabe ka korota ka boka papier na jara alaye min sabe hada madenye odo hada madembe nyanama ya ode kono fo itese ko yelema nyala yere kam sayate donc turmiye ni hadisa yimbo ako hadisa in kanya sahalendo Sheikh Albani ayenni hadisa kenaya ka saha turmi tana minye Ahmad ibn Hanbal kai riwaye ako ciden ko sallallahu alaihi wasallam alaka dina kolosi ibe ala soro inye ni kono na fili la dro ibe ala soro inye ni be nogoyala ala do ni geleya nanima ala fanani do hada madin nogoya biye wakati mi ika kene wakati mi nogoya biye tambi bolo ala bato ila ikala ka dina kolosi ayi nyamara ne minye kake ayi patanya ka bo minna ikatoy a ni degu nana e fanama wakati mi idesera ube banana na ube koroya nana ala fana be edeme ube kono na filila ala bideme ala do ni be nogoyala ni geleya nana ala fana ni do ako wa alamu anna maqtaka lam yakun liyushibaka awa ikado fana ko fengo fenyije ko tintu sorode qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana ala ko cide mafuye foy tan soro fonni ala ye min sebeye donc fengo fe no yije o tunti soro wala mu annama asabaka lam yakun liyughtiaka awa fengo fe fana yi soro o tunti jede kanafo nin tu nyaado ntum ben nin fo pour nin kanin soro nin tumba nyaado ntum ben nin deke pour nin kanin soro ay ese ko tola fengo fe nyije o tunti soro de fengo fe nyi soro fana o tunti je e ka chogo ya situnte se ko yelema o tuntu je foyte hadama den soro ikanyana ma yakono jiya kono foni ala ye min sabiye mo kelen kele kan nindo o ko fe ciden ko wa alam anna nisra ma sabri akoy karo ala ka demembe fara sabali de kan hadama de be sabali de ni degu nana gele yaw nana koro nana ibe sabali de ni hadama de sabali la de ala biddeme ala ko walay sabaritum lahu khairu lisabirin ala ko naw sabali la sabali de kani sabali bagawma de ala ko kam min fiati khalilati qalabati fiatan kathiratan bi idhnillah wallahu ma sabirin ala ko jamakulu fitini chamambe usera jamakulu chamama ni ala ka jenye ala be fara sabali bagade kade wala hada maden ka sabali gere yaw wakati furay munye furay minye mo ka sabali akaw jigida alaka akaw dusukundiro alala akat tawhidita akal limaniyata wa lam anna nisra ma sabri wa anna li farajan malikarabi cidon koy ka do fana ni yade foni sisa koni an foni la anye foni soro abe fara gele yade kade mo tesika hera soro ni gele ya matemeka ni la jarabi matemeka wari ato ko Ahmad ibn Hanbal ma
ko ala ka hadamade ala k'i la jarabi de fɔlɔ wa ube ka mafantiya ni dɛmɛ d'i ma ube ala k'i dɛmɛ de a kan'i la jarabi ahmada ko mɔgɔ si tɛ se ka mafantiya ni dɛmɛ sɔrɔ n'i ma la jarabi de fɔlɔ la jarabiw ni gɛlɛyaw de bɛ tɛmɛ ka fɔlɔ o kɔfɛ hɛra bɛna fɔni bɛna wa lamanna li farja mali karabi ni y'a ye fɔni a bɛ fala gɛrɛya de kan o kɔfɛ ciden ko wa anna mali ushri yusra awa ko gɛlɛya bɛ nɔgɔya b'a kɔfɛ dɛ nin fana bɛ aya kɔnɔ alam nasraha laba fa inna mali ushri yusra ala ko gɛlɛya bɛ nɔgɔya b'a kɔfɛ bali arabu kandɔnnaw ko inna mali usri yusrani lan yaqliban usran yusrani ciden ko ewa gɛlɛya kɛlɛ ko a tɛ se nɔgɔya fula la ala ye gɛlɛya kɛ maarifa de a ye nɔgɔya kɛ nekira ye nɔgɔya de ka ca ka tɛmɛ gɛlɛya kan wala hadamaden k'a dɔn ni gɛlɛya bɛ nɔgɔya b'a kɔfɛ balima an bɛ min fɔ ni hadisa an b'o wagati la an ka jamana kɔnɔ dɛ gɛlɛya minnu bɛ jamana in kɔnɔ sisan bɛɛ b'a dɔn jatigɛ kuma minnu bɛ jamana in kɔnɔ ani jatigɛ kɛwale minnu bɛ jamana in kɔnɔ ni mɔgɔ limaniya t'i bolo i tɛ ala ka ayaw kalama i ma da u la u tɛ hadisaw kalama i bɛ kɔnɔna fili jaabi tigɛ i bɛ siran an bɛ min fɔ hadamadenw ye nin wagatiw n'a ɲɔgɔnnaw a ye ni hadisaw bila aw ɲɛ kɔrɔ hadamaden an bɛ ala ka latigɛ de kɔnɔ ala tilala ka ko bɛɛ la jamanadenw ka sabali hadamaden tɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ bada gɛlɛyaw de bɛ tɛmɛ u kan lajarabiw de bɛ tɛmɛ u kan a bɛ sabali gɛlɛyaw n'o lajarabiw kɔrɔ dɛ ni sabali kɛra gɛlɛyaw kɔrɔ dɛ dɛmɛ bɛ na wa an na ne sira ma saburi n'i y'a dɔn an ka dɛmɛ an bɛ sabali yɛ dɛ gɛlɛya minnu b'an kan degun minnu b'an kan an bɛ sabali wulu kɔrɔ an bɛ muɲu wulu kɔrɔ dɛ wa an na li faraja mali karabi n'an b'a fɛ jamana ka diya an ka foni sɔrɔ a ka diya gɛlɛya minnu bɛ jamana in kɔnɔ an bɛ olu ku de an bɛ sabaliw kɔrɔ k'u ku de ka sabali ka ko dilo ala de ma ka duwawu kɛ su ni tile silama bɛɛ ka duwawu kɛ i ka sujuduw la i ka saliw la i ka sufɛ nafilaw la ka duwawu kɛ jamana ye ka duwawu kɛ jamanadenw ye ka duwawu kɛ jamanadenw u kanu bɛ don ɲɔgɔn dusukun kɔnɔ cogo min u bɛ ɲɔgɔn kanu cogo min ni munafiqu ni kafiru ni tiɲɛlikɛlaw tɛ se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min jamanadenw ko de duwawu caya gɛlɛya minnu bɛ an ka sabali dɛ o de y'a to dɔɔnikɛbagaw ko dawamul hal mustahilu alihala tɛ se ka se ko kelen kan o alihalaw tɛ se ka kɛ u tɛ se ka to ko kelen kan ni hadamaden bɛ nɔgɔya la don dɔ la gɛlɛya bɛ na n'i bɛ gɛlɛya fana kɔnɔ o tɛ duumɛ koyi don dɔ la yɛlɛma bɛ na nɔgɔya bɛ na mais i bɛ sabali de k'i dusukun dilo ala la de بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عن جبير بن عدي رضي الله عنه قال أتينا أنس بن مالك فسكونا ما نلقى من الحجاز فقال اصبروا فإنه لا ياتي عليكم جمال إلا والذي بعده شر منه سميته من نبيكم صلى الله عليه وسلم رواه البخاري بل ما فويتك جياكونا نيغونا ماتمه جبير بن عدي أكو أولونا أنس بن مالك ما هو يتشيدن كسيبادي ونانا شغر منا ونانا حجاج بن يوسف ديكا كويرا أنس لا Hajjaji ibn Yusuf gore nemri de tundo atunkera tonyali kelay kosobe aye sheba min faqafu katabina min faqafu o kacha ale bi wole dolo
abi faga kunyerete atese ka nyinin ka faga kunyere la karasa fagara munna itese ka nyinin ka wala yere abi wala doro abi faga aye sheba min fagate katabina min faga akacha kosobe usoyeba kono na filila Jubair ibn Adi ko nana Anas nyinin ka unana Anas fe a uko hajjaji bake kam minke anna enya talawa boda ya jumae aye mufo ako fasbiru ako aye sabali abe sabali de abe munyude abe sabali aka tora in korode aka do wakati shitena awma fo wakati min go kofe o ka gele kateme abe minna nyenni me akan nabi nyuma de la de alaka tanuna kisibaka ubafo ninde ma washiyatu nabawiyya ci den yere ka washiya ka gele ya wakati balmo ni jamana ma munyu doni nama sabali doni fama fafa ni ko ni kera an ka wuli akama an ko boye jamana te se ka suma de hera te se kana jamana la o ka koy abe munyu da abe sabali tora do koro de ala buteme et puis jamana sanse togo nyuma suma teme hada maden kalimana ni alay an ka sagi kata alama ni jamana don na ba fe nin jamana ka suma fama kana min bake au sagoye aye tubi aka sagi kata alama akaka aqida unye kaka duskuna siru unye akaka jogo unye akala ya fadela laka ya fauma mushrikiya munumbe jamana yin kono kabila bidiya munumbe jamana yin kono kabila lada jugu munumbe jamana yin kono ukabila nyogon tonyo mimbe jamana yin kono ka dabila wallahi la be yelemanati inna allaha la yuqayyiru ma biqawmi hatta yuqayyiru ma bi anfusihim tora mimbe hada madonka dagu mimbe hada madonka dagu ni tora nya usoro ni sababu ni minye nama yelema kabo odela dagu ni tora inte suka wuli koy fo mo ka sabali waye ci den ka wasiya kaunde tora munumbe abe munyude abe sabali de jamana yelema chogo yere dora ka tubi kata alama nan tubira kata alama an kera mu'minu ala ye munfo inna allaha yudafi'u anil ladina amanu ala ko ni mogo munun kera mu'mine ni ala de be nyoni ke kabo auka kalan chogo dola inna allaha yadfa'u anil ladina amanu ala be nyoni ke kabo mogo ka mogo munun liman yara wallahi nan limanani ala ye kada alala ka tauhidi nye ka aqida nye ala be nyoni ke kabo anka ala ko ale be nyoni ke kabo mu'minu ka me jamana dew nyina lembo o yoro de la utemiro o yoro la abada ko munon banka wa ala soso de do tawhidi baliya de do shirikum min be jamana en kono de bidiya min be jamana en kono de ala soso min be jamana en kono de nyogon tonyo min be jamana en kono de iriba bara munun be jamana en kono de odo tora banka utemiri olaw ubeta dilo fama de la he jamana be se ka toni fama tala fama be se ka dafa hada madem be se ka dafa aw ma fo ko ala soso tede ala soso bede ne ala soso nunun be wulini nyogon konna jiade ani nyogon bilasira furusuni bamuru te se ka yelema ali hasan basri yo de fo ako famo nu hakira hari tonyali kelawde bamuru te se ka famo ka tonyali yelema koy istighfaru tubu ka sage kata alama ko de ba yelema ako na ko ba yelema ni bamure o de ka juguna be jagun dum ba ka famo yorola na ko ka yelema ni bamure ko de ka juguna be abe yele mani ya fa delide abe yele mani tubude aka sagi kata alama fo jamana don ka sagi kata alama de anka tubi kata alama anka la ya fa deli ananka dowke ala be jamana ndila chogomi abe nya chogomi jamana don ko de fam ambe ala deli jugu munum be nin jamana ina akono na kenema ala ka jamana kisu toroma jamana don ko yere koloside kafiru fulet babu fulet ni an farasu yake chogo ante suka wulu bila nyogona abada silamau te suka kafiru bila nyogona abada me kafiru de bake kana wakati be ka silama jamana ka silama damal lasu nyogo mabe nyogon fa abe ewa bone jigi nyogon ka abaka jamana uchi wulu te bila nyogona abada ni silamau ye fere beke chogo kafiru sugo chogo ku bila nyogona wulu te kele ute bila nyogona ubu yere kalama oma me ubake ka silamu dama de bila nyogona ka silama jamanu bila nyogona aw be nyogon faga abe nyogon wuli
aka jamanaw te suma pudu be do yoro soro ni du yoro soro bolo cogomi ubaw kan na furo soro cogomi silama wa fana ka hakili soro doni afana ka hakili soro doni silama aka sagi kataka qur'anama aka sagi kataka hadisa sahaluma aka sabali aka ciden ka bilal isra kaw akumina nin fama koyna ciden ma fento de ama fuito na ba bange ale de bado ala ya yira ala ya foye de abado ya nya foye fenwo fembanye sabali de do munyuni sabali kullu bani adama qatta wa khairul qatta'ina tawabina hada made site ni te qataw ni fama nana aben nin fore aben nin kede ayen ni don tilelo hari ka du ko no mu'min tilelo hari ka du de ni nyogon choka do hari yere kam mara few abebi tanwa ikanyi do bolo imanyi do bolo don da falendo hada madanya malikaya hada madante malikaya de naqashu be ala soso be ala kotaw be me abe munyu ka sabale ka ala dele ka konan jade ke famu ye digula o be wuli chokomi bamuru te se ka wuli de anashi bun maliki yode ko ciden do yofo ebe wakati minna ni ekon nin ka jugo mugo were kana akode be jugo yakatime min tumbe لا ياتي فإنه لا ياتي عليكم جمان إلا والذي بعده شر منه وقت شيتنا أو ما فم من بوكو جو كتما بمن كنو بنتما يوفو أكو جما كل شيء دبيغالي فو سيسا جما كل شيء ما بوفا ما كما كاكله كبوي فو ويمين تيا ودي كاتشا كتما ويمين ciyali de be bonya katema anyalika fama wuli fama geni a ciyali de be bonya katema anyalika de pigale ambe min fo jamana dawnya ye sabale ayemunu tora munun bauka dege munun bauka aka ala de delanka sagi kata ala made anka ala deli de ala bu wuli chogomi anka duwa ke anka fama ufane ala bu nye chogomi ala bu deme chogomi fura ye wode de me qila khala erejo soso be kafa kuma la mo site kuma ka jam amaliye mo kuma ka cade hari ni ndogor kun kono kuma min be nin jamana en kono ni koy ewa iba be lame ka be mina ni alama farika fa be doila kuma ka ko jugu aye sabali aka sagi kata alama foi tena jiyan kono na nyogona mateme jele ya utemina hada madenko kagge nunu nyu sabale la ukorode umunyoro ukorode silamiya sariya ko nyanyini chogo mina uyo nyanyini ni o chogo nyuma de hodi ka ke jamana ko mo ka sabale bedda do nyorote politique e fana bebe tafu fama ni nyogon ce bebe tafu jamana mara chogo bebe tafu population da do nyorote politique la ikabarate munun ka barado abe wudude makono nu ye min fo minna oye ube nu ye mugo min dado ko minna ka sarayila ni ka doniye ube ka jiya doni ni ka dina doniye ibe min do konnan jala iba fuye me be ka sigi kitafo mbali mote jamana dila koy be da do nyorote politique la politique mugo de ba dama ube sinyana aka kola uya kala ube sinyana ube ko mununa donc hadama de anka sabali anka munyon ka sabali ambe ala deli jamanay gele ya munon ba kono degu munon ba kono ala ku wuli ku bo jamanay kono jamana dew ala ku kambe cinyaka ala ku kanu do nyogon dusukun kono ala kan tanga munafiqu munun be ani kafiru munun ba ke ka jamanay surugu ka jamana dew surugu ku bila nyogona amba be ka bo dingamin kono ka sagan ko wallahi munafaqi bo senkoro kafiri bo senkoro alaka ka jugu ya saga yeremay alaka ka dabali jugu saga may hasbunallahu wa ni'mal wakeel allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min sururihim alaka anti su toroma jugu be nin jamana ina abe jamana in kono aba ko kaw alaka anti suma anyi alaku gonon kono ambe ala dele ala kalla wasa ka bo man wasa chogo min yala irejiya silama ko nin chaya jugude kacca nin jamana la silamiya min ba kono silamiya fitu min ba kono parce que kafiru bado munafiqu bado bidamu bado nu shera malima farafin jamana toyu u ka bolola feunde oye kunye malide kafiru bode do
munafiqu bode do bidamu bode do bode do kunye malide nan shera o ma doro ko nyagambe doro jamana to kanu gambolo ala kan kisu toroma ala ka silama jamana kisu toroma ala kan ga famu deme ala kan nu sutura ku ka juguma naga shi munun bola ala soso munun bu cela ala ko wuli ko boye pew ku sage kata alama kalanya serenya bulu dusukun kono kalimana bilu dusukun kono no be barake ni dina ko me ala ya nyinu fe cogome ambe ala dele ala ko o ko uye ala kanu deme ala kanu kisi ala kanu tanga ala ka jamana kisi jamana be degu mun ala ka jamana bo degu nonuna ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين